Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Mois de l'amnistie ni ale maramafɛn kɛlɛli wulikajɔ sigili ye san o san septembre kalo ni a ŋaniya bɔra Union africaine na ko Mali ma to kɔ o wulikajɔ ninnu na. Anw ka ɲininikɛlaw olu ye min sɔrɔ a ko la, an bɛna o da aw tulo kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Nude Star ni o ye ngaraw ka su kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka kɛ ni wulikajɔ ye minnu bɛ ɲɛsin maaw ma mun ye wulikajɔbaw kɛ u yɛrɛ ka baarabolo kɔnɔna na ka se ka olu o jansa. An bɛna caman ɲɛfɔ aw ye o ko la fɛnɛ ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni ka kɛ ni bi alamisa ye septembre kalo tile 25 san 2025. An b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV Jabaramuso sanfɛla la tele min kɛlen don ka para ɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na yaasa ka maramafɛnw kɛlɛ ka bɔ an ka sigidaw kɔnɔna na Union africaine ye don kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko mois de l'amnistie ni o ye maramafɛn kɛlɛli kalo ye wa septembre kalo ale de sugandira ka kɛ o kalo ye yaasa Mali kana to kɔ a ko la min ye marabajɛkulu ye olu ye wulikajɔw sigi sen kan ka se ka ɲɛfɔli camanw kɛ ale ni ka maaw la faamuya yaasa maramafɛn ka se ka bɔ anw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka ɲininikɛlaw olu ye min sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Ka kɛɲɛ ni lakanako gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se kulu maramafɛnjugu carili ma, o kɛra sababu ye fɛn min ye maramafɛnw olu ka cari kosɛbɛ an ka jamana fan caman fɛ. Walasa ka se ka wulikajɔ sabati ka dankari kɛ o waleya ninnu na, an ka jamana ye hakilijagabɔ kɛ fɛɛrɛ caman kan walasa ka se ka maramafɛnjugu carili ni k'olu bali an ka jamana kɔnɔ. O sen fɛ kalo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira walasa ka se ka yafa kɛ waleya dɔw ma cogo min na bɛn ni kelenya bɛ sinsin. Donc baara dɔ de bolonen don farafinna jamana kɔnɔnaw la n'an b'a fɔ ma ko mois de l'amnistie. O mois de l'amnistie ye mun ye? O ye ka hakɛto mɔgɔw ye n'u ye marifa ta n'u ye marifafɛnw ta k'u ka bingaliw kɛ n'a ye k'u kunsin ka mɔgɔw kɔnɔ min na wele bɛ dugu ma o kɔnɔna la nin kalo in kɔnɔna la u ka na ni marifa ninnu ye maramafɛn ninnu k'u bila k'a k'u senkɔrɔ parce que u y'a ta état la donc an b'u wele de k'u bila donc o bilali kɔnɔ o baara ka ca n'u y'a bila an b'a sariya dɔw de talen don k'a fɔ ko u nɔ tɛ se ka minɛ. Nin kalo kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o sigilen don yafa kɛli ma waleya dɔw kan kɛlɛ kɛra minnu sababu ye o laɲini de ye walasa ka se ka maaw ladɔnniya ani fɛnɛ jamanakɔnɔdenw sen bɛ se ka don lakana baara sabatili la. O baara ninnu sen fɛ kunnafonidiw bɛna kɛ nin waleya yɛrɛ tabaw fɛ walasa faamuyali bɛ sɔrɔ a la. Jamanaden bɛɛ k'i hakili to la jamanaden bɛɛ ka contribuer k'a fɔ jamana in y'an ta de ye an bɛɛ de kan ka se ka baara kɛ jamana in ye pour que jamana in ka basigi hɛrɛ bɛ n'o kɔfɛla la. Maramafɛn bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo a dogo la ko papier t'a la an bɛ wele bulon ma ka taa déposer an ka cakɛda la n'an b'a fɔ ma cakɛda lutte contre la fraude des armes légères an ka bureau bɛ mairie la an ka bureau bɛ région kɔnɔna la donc n'u sera o ma yen nɔ information bɛ d'aw ma pour que a ka maramafɛn ninnu bila mɔgɔ si tɛ ŋɛɲɛ kɛ a la n'a bilara punition t'a la poursuite t'a la pendant ces mois. Bɛn ani kelenya sabatili o tɛ taa baara caman waleyali kɔ. Nin kalo kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigilen don n'a bɛ wele mois de l'amnistie ale kɔni kuntagala bɛ taa
bɛn ani keleya sabatili siraw kan i n'a fɔ DDR ani ka se ka maa minnu kun ye maramafɛnw ta ka kɛlɛw kɛ olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni keleya sinsin maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. kunnafoni nasira wɛrɛ la Nude Star ni o ye ngaraw tɔgɔla su kɛrɛnkɛrɛnlen ye ale su min dabɔra ka se ka maaw kɔni jansa u ka wulikajɔw la baaraba mun kɛra u yɛrɛ ka baarabolo kɔnɔna na k'aw ladɔniya k'a fɔ nin baara in kurumukari kɛra ka kɛɲɛ ni bi alamisa ye Centre International de Conférence de Bamako la Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada aw fɛ. Ni hakilina ye min b'a ta ko seekinan na n'a bɛ wele ko Nude Star a dabɔkun ye ka jɔnjɔn di maliyɛnw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka baara hukumu kɔnɔ. Nude Star min bɛ an bɛɛ lajɛ san o san ni tun ye san 2 ye an tun ma se ka Nude Star kɛ an b'an ka lauréats caman fo n bɛ n ka invités fo minnu ye kɛnɛ lasɔrɔ yan ɲinan artistes nata ka ca invités wɛrɛw bɛ na minnu tɛ artistes ye de différents domaines d'activité ni tun ye ka kow daminɛ kolobakarili ni latigɛ nin kɔfɛ visite de stand bɛ kɛ on va mener une visite de stand kɔfɛ ekɔliden caman bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw caman nana paneliw kama an bɛ paneliw programme kɛ sini fɛnɛ lasigi 3 wɛrɛ b'an bolo n'Ala sɔnna a bɛ kuncɛ sini su ni trophée ye. Demain soir, les événements vont se clôturer avec les remises des prix. Ame jɔnjɔn di a di cogo ɲuman na. Ɲinɛ lajɛrɛ la maa caman sɔnna k'u sen don a la yalasa a ko in bɛ se ka halisa yanga wɛrɛ sɔrɔ bari a laɲini ye ka se ka faso jɔlaw waleɲuman dɔn. An nana ka gouvernement dɛmɛ ka maliyɛnw dɛmɛ k'u ka cérémonie organiser. Ministre Abdul Kasim Fomba ka ciden n'o ye Musa Bambara ye ale y'a jira k'a fɔ nin hakilina in ye koɲumanba. An jɛra min na yan bi Ala k'a kɛ hɛrɛ fɛn kelen de don an maliyɛn damaw an sifin damaw an ka bɛɛ ka baara dɔ ye ne bolo Nude Star kɔrɔ ye o de min ye min kɛ a yɛrɛ ye i y'a kɛ faso ye wa don dɔ fo a ka dɔn ye donc n'i ɲana n'i y'a k'i yɛrɛ ye ka kɛ jamana ye jɔnjɔn bɛ d'i ma donc ni événement organisé bagaw ka tila ka a dɔn k'u ka ministère bɛ yen nɔ k'o invité ka na an bɛ aw fo la. Bi alamisa ka taa bila sini juma la septembre kalo tile 26 fɛn caman bɛna kɛ nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ ateliers paneliw ka fara jɔnjɔndiw ma. Nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkan kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko handball ale ye tile 3nan wulikajɔ kɔnɔna na musoman kunda Yusufa Se ale ni CMB olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔnbɛn in kuncɛla 12 ani 12 la min ye cɛman kunda o ɲɔgɔnbɛn fɛnɛ tɛmɛna commune 6 ye ale ni Bitonde Segu ni ɲɔgɔn cɛ o fɛnɛ kuncɛra 2 la 13 ani 13 hali n'a y'a sɔrɔ ɲɔgɔnbɛn in kuntigɛ danna sira la ka kɛɲɛ ni kuranko gɛlɛyaw ye Kajatu Bagayo ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Wagati tɛmɛnenw na ni maaw tun b'a fɔ ko handball ɲɔgɔndaw tun tɛ kɛla walasa ka handballkɛlaw nisɔndiya an bɛ wagati min na ko sisan an bɛ se k'a fɔ ko kamanagan banna ka d'a kan championnat national o tɛmɛnen kɔnɔ n'o wa n'o ka kɛnɛba ye sa jamana jɔnjɔnba n'o ye coupe du Mali o baaraw fana bɛ sen na nin wagati in na o bɔgɔ sabanan hukumu kɔnɔ ɲɔgɔnsɔrɔ 2 tun bɛ sen na ko kura cɛ kunda ani muso kunda musow ta fanfɛla la sa centre Maïga base n'ale yɛrɛ ye sebaga kelen ni buruniko kelen kɛ ale ni union sportive des forces armées de sécurité n'o ye ISFASE olu kun kɔdalen no ɲɔgɔn na n'olu yɛrɛ kun ye filanin bi kɛ u ka bɔgɔ fɔlɔ la 18 ɲɔgɔnsɔrɔ tako fɔlɔ n'o bɛ tali kɛ sanga 30 fɔlɔ ka sa an b'a ye k'a fɔ ko sanga 15 fɔlɔ wulikajɔ bɛ bonya tɔn 2 bɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnya kɔfɛ yan fan fɛ n'an ko ma défense o la an tɛna cɛlu caman sɔrɔ ka ye 2 ani 3 ka taa Maïga base kanu na nga an bɛna taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la kuma min na dɔɔni bɛ sɔrɔ ka fara o kuru ninnu kan 6 7 ka taa CMB kanu na tako filanan baaraw daminɛ wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ ka d'a kan u b'a faamu k'a fɔ ko handball ko gun kan n'i sera ka défense ɲuman kɛ o bɛ kɛ sababu ye k'i gɛrɛsigɛ bonya walasa i ka se ka taga sebaga sɔrɔ o baaraw bɛna faamuya wa ka waleya nin tɔn 2 fɛ f'u bɛna dɛsɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ ni filanin bɛ 12 ni ISFA degeden karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnsɔrɔ tɛmɛnen kɔ sa a tɔɲɔgɔnkɛ n'o ye centre Maïga base degeden karamɔgɔ ye ale ye hakilina di nin ɲɔgɔnsɔrɔ kofɔli in kan. N bɛ denmisɛnninw n bɛ courage d'u kɔnɔ kojugu n bɛ courage d'u kɔnɔ kojugu parce que u bɛ ka sɔn ne ka kuma ma u bɛ ka na entraînement kɛ sérieusement
n kun tɛ entraînement de kɛ n dalen don a la k'a fɔ ko a bɛ sabati n'Ala ma dɔ wɛrɛ kɛ parce que denmisɛnninw bɛ entraînement kɛ sɔgɔma ka na wula fɛ ka match kɛ. Cɛw ta fanfɛla la sa Biton de Segu n'ale ka bɔli kun fɔlɔ la n'ale kun ye sebaga ɲɛnama sɔrɔ sa ale ka bɔko filanan hukumu kɔnɔ ani communiste kun kɔrɔ ɲɔgɔn na n'olu tun ye burungo 1 ani filanibi 1 sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna u ni Isfasi yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ an b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ sigida wɔɔrɔnan maaw de ka fanfɛla la u bɛ gɛlɛyaba ta ka lase segukaw ma 6 ani 1 sanga 10 bɔɲɔngo tɛmɛnen nka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ se sanga 15 ma tuma min ko bɛna kɛ maaw kun sigilen tɛ ni mun ye ka d'a kan kuranko gɛlɛya bɛna to ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ sunsuru a b'a sɔrɔ u bɛ filanibi la 13 ani 13 o la hakilina falenfalenw tɛmɛnen tableau arbitre fo ka taga se degeden karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ci lase commission technique tɔw ma ɛrɛ se ale fitimu bɔra la u y'a laɲini k'a fɔ ko sanga 15 laban tɔ o na bila donna nataw la nin tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Bubakari SM Mayiga ale ye wulikajɔw kɛ a ye minnu sɔrɔ Mamadu Jalo ale bɛ olu lakali an ye. kalafili min bolodalen don Cameroun jamana kɔnɔna la fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye o ye lase dɔ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ a tɛ bɛn cogo si la maa si ka waleya ta min bɛna kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila jamana yɛrɛ lakana la ou bien ka se ka furukufuruku wuli k'a sababu kɛ kalafilikow ye ni lase ninnu kɛra Paul Antanganji fɛ n'ale sinsinna nin kan kosɛbɛ ani fɛnɛ a ye weleda kɛ ka ɲɛsin finitigilaka ɲɛmaaw fo ka taa se marabolo ɲɛmaaw ma u ka wulikajɔw sabati walasa kalafili minnu bolodalen don octobre kalo tile 12 u ka se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna la. Kenyankaw fɛ yen a yirala k'a fɔ san o san maa 500 bɔɲɔgɔnko olu de b'a laɲini k'u yɛrɛ fa ni lase ninnu kɛra diɲɛ tɔnba mun sigilen don kɛnɛya ko kan ani fɛnɛ finitigilakaw olu ka jateminɛw la u y'a yira k'a fɔ ni ma kofɔlen ninnu u bɛ nin laɲini ninnu kɛ ka sababu kɛ kun caman ye o hukumu kɔnɔ diɲɛ tɔnba u y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw kan ka sigi sen kan cogo min na jateminɛ bɛ se ka kɛ sababu mun bɛ na ni yɛrɛfa nege minɛli ye Kenya dugu kɔnɔna la. Faransi jamana ɲɛmakɔrɔ Nicolas Sarkozy ale kɔni ɲangina sariya tigilamɔgɔw fɛ ka sababu kɛ a sen yera yuruguyurugu baara dɔw fo ka taa se kojugu kɛbaw dɔw ma Libi jamana kɔnɔ nin baara ninnu kɔni kɛra fɛn min ye kalo caman sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ kiiri tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ɲangini bere mun bɛna da ko o ye san 7 kaso fo ka taa se musaka sara ma n'o kasabi bɛ t'i jɔ 300,000 € la ni lase ninnu kɛra alamisadon septembre kalo tile 25 Faransi jamana kɔnɔna la. Donald Trump ale kɔni y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw b'ale bolo walasa ka se ka bɛn sabati Proche-Orient ani Gaza dugu kɔnɔna la ni lase ninnu kɛra a ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen fɛ min na u y'a yira k'a fɔ hakilijagabɔw bɛ ka kɛ cogo min na bɛn bɛ se ka sabati Gaza ale ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ o wagati kelen Israel kɔni bɛ ka mugujuguw fili Gaza dugu kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ni lase ninnu bɛɛ kɛra bɛn sira ale ɲinini na. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.